Bilalemina. Masasolo. Ablanda indi sogoma. E biga bamanaya la lisan o yitubira. Bon bamanaya o te se ka bla o. O ni tubi te ɲɔgɔn ɲɛ sira la. Bamanaya ye kilenya ni ladiriya de. Ladiriya ani hɔrɔnya. Ni ye mun fɔ. Ani gundo. N b'o kɛ voilà. Ani tubado la ni bolisɔn. Ayi bolisɔn t'a la. O t'a la. O ye bamanan la dɛ. O farala kan de. O farala kan. Farala kan. O farala kan. Sinon bamanaya ye kilenya de. Kilenya. Ladiriya. Alahu akubaru. O de ye bamanaya ye. Ayiwa d'accord. Comme cogo di. Bon an bɛ yan. Waati bɛ cogo di. Bon waati alhamdulilah ka fisa. An bɛ ala tanu. Ala tanu. Segukaw ko n'i y'a mɛn bɔrɔ tɔgɔ di bɔrɔ la o. Ko jumɛn. Bɔrɔ. Bɔrɔ. Ko bɔrɔ tɔgɔ t'a la. Ko fɛn min b'a kɔnɔ olu bɛ tɔgɔ d'a ma. Bon. Tubabukan ko tɛ dɛ ko n'i ko bɔrɔ u b'a fɔ malo bɔrɔ tiga bɔrɔ ɲɔ bɔrɔ ko tɔgɔ yɛrɛ tɛ bɔrɔ la mais mun b'a kɔnɔ o de b'a tɔgɔ di a ma. Bon ni bɔrɔ yɛrɛ fana tɛ yen fɛn min b'a kɔnɔ fana o tɛ tɔgɔ sɔrɔ o. Ayiwa. O fana tɛ yen. O bamananw ko tɛ dɛ ko tɔgɔ tɛ bɔrɔ la min b'a kɔnɔ ko de bɛ tɔgɔ d'a ma. A n'a sansi bɛ ɲɔgɔn na o. Fɛn min b'a kɔnɔ fana. N'o fana tɛ yen bɔrɔ tɛ tɔgɔ a tɛ tɔgɔ sɔrɔ. A tɛ tɔgɔ sɔrɔ. Awɔ. Ni bɔrɔ fana tɛ yen a bilɛ a fɛn fana tɛ sansi sɔrɔ dɛ. A tɛ fɛn sɔrɔ. Ayi. U bɛ taa ni ɲɔgɔn ye de. U bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. U bɛ ɲɔgɔn dafa. U taa ni ɲɔgɔn ye. O don. Ko ten ko n'i y'a mɛn bɔrɔ dɔrɔn fɛn dɔ de bɛ fara a kan pour que a ka fana fasiya. Malo bɔra tiga bɔra ɲɔ bɔra sanu bɔra sukaro bɔra wari bɔra. Jumɛn bɔra. Sukaro bɔra ni wari sanu bɔra. Sanu bɔra a bilɛ. N'i ye sanu dɔ bɔra la a tɛ kɛ sanu bɔra yan. Hali n'i taara min na i t'o ye. I t'o ye. Sanu bɔra. A bilɛ. Sanu bɛ don jumɛn de la. Ala bɔ yɔrɔ la a ti bɔrɔ kɔnɔ. A bilɛ. Ayiwa. Segukaw ko bɔrɔ lankolon fana tɛ jɔ. A bada. Jɔcogo t'a la o. O fɛn tɛ a bɛ n'a fɔ sɛnugu. Sɛnugu. N'i y'a jɔlen dɔrɔn kala b'a la. Kala b'a la. O bamanan kelen ko nata bɔrɔ tɛ fa. Abada. Ale b'a ɲini don o don dɔ ka fara kan hali bi. E kana fɔ sa. A tɛ fa o. Hali n'a y'a k'a la ka se hakɛya la. A tɛ fa ale bolo. Cogo di. Hakilima dɔrɔn de bɛ bɔrɔ falen yelen dɔn. Hakilima dɔrɔn b'o don. Hakilima dɔrɔn nata b'a t'o ye koyi. Ayi a t'o ye a bilɛ. Komi ko hakilima ko tile o tile ko hakili ka di n'u bɛɛ pewu bamananw ko tɛ dɛ pewu e pewu yɛrɛ wa ale ka kɔrɔ a bɛɛ ye o ni hakili y'i ja bilɛ foyi ma dafa i la fɔlɔ ko ni si t'a sɔrɔ olu k'a fɔ i tɛ hakili sɔrɔ ten kuma jugu fɔra i ma kana fɔ sa hakili sɔrɔ ten a bilɛ kuma jugu ko karisa i tɛ hakili sɔrɔ ten i ye dan sago yɛrɛ asafurula ka dan sago yɛrɛ i ye dan sago a bilɛ cɛ i tɛ hakili sɔrɔ ten fana i cɛkɔrɔba a bilɛ i ye dan sago dɛ i ye dan sago n'o fɔra dutigi ma i kan ka taa yala fɔlɔ ka na. Ayiwa bisimila. Ablaye. Naam. Bi ye tarata ye. Février kalo tile 28. A fɔ kalo sara. A bɛ sa bi. A ma sa fɔlɔ a bɛ sa bi. An b'a sutura yanni su na. O sura yɛrɛ waati. O tɛ. O don. C'est un mois bizarre. Tuma dɔ la 28 tuma dɔ 29. Ani 17. A bɛ taa o la. N'a kɛra 29 don min na. Mais a bɛ kɛ san 4 san 4. San 4. San 4 san 4. Kasimu ninnu b'o anniversaire kɛ o cogoya la. Ayiwa an b'a daminɛ jumɛn. Ablaye. Bi an bɛ kuma gouvernement jumɛn le républicain de bɛ yen. Awɔ. Ale ko di. Ablaye républicain. Ale kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la. A yɛrɛ ka fɔ mun ye fagali wale min kɛra mun ye kani bɔnsɔn. Mun ye bamaci wale kɛbaaw fɛ. Mun ye parti politigiw. Olu kɔni ye wele bila an ka jamana ɲɛmaaw ma nin waati in na. Ko k'u cɛsiri kosɛbɛ. Walasa nin ko sugu ninnu Ablaye. Ko a kana to ka caya mun ye an ka jamana kɔnɔ. Walima a kana kɛ bilen yɛrɛ. Mun ye an ka jamana ale kɔnɔna la. Ablaye mun bɛ tali kɛ projet de constitution de la République du Mali. Ablaye document kɔni baaraw banna gafew baaraw kɔni banna a bɛnna mun ye article 191 ma minnu fana y'a caw kɛ u taara di an ka jamanakuntigi ma kunungo n'o ye Kolonɛli Asimi Goyita ye olu kɔni y'u ka baara ban ka taa di jamana ɲɛmaa ma u bɛɛ n'a kan tabarikala le reporter ale mun sɛbɛn bi sɔgɔmada la Ablaye reporter ko an ka hakili lasigi dɔrɔn k'an hakili lasigi ko faamaw k'u bɛ baara kɛ ko an ka hakili lasigi ka hakili sigi ko faamaw bɛ baara kɛ hakili sigi ni hakili sigi o gɛlɛya ɲininkali filɛ ayiwa Ablaye marché financier régional o kɔni baaraw bɛ sen na nin waati in kɔnɔna la o sefa wari miliyari 1,400 ani miliyari 8 Ablaye o b'a la ka ɲini nin waati in na walasa baaraw bɛ se ka kɛ n'a ye cogoya minnu na ayiwa l'indépendant ko di indépendant kumana yɔrɔ caman Ablaye indépendant ko n'i ye jateminɛw kɛ sa
kayira ka fɔ ni waati na mun ye Cheikh Tidiane Gadio n'ale bɛ ni waati na maliyɛnw ka lasigiden mun bɛ Tunisie n'ale olu ka ɲɛmaa ye a bila a ko mun ye kɛrɛnkɛrɛnna Tunisie président ma ko farafinw ni waati na ko an tɛ maa ye k'a fɔ ko maa minnu bɛ mankan kɛ an tɛ maa ye k'a fɔ ko maa minnu bɛ tiɲɛni kɛ k'u k'u hakili to o yɔrɔ la ko farafin hɔrɔnya don danbetigiya don fana a bila référendum kan ka kɛ marisi kalo tile 19 nata an bɛna don la sini an bɛna don marisi la sini an bɛ don marisi la sini donc ko projet de loi kɔni constitution kura ko a cɛw kɔni dira an ka jamanakuntigi ma n'o ye colonel Assimi Goïta ye G5 Sahel a ɲɛmaaba n'o ye Mauritanie El Ghaziwane a bila k'a bɛ Mali wele k'u ka segin ka ten ka don min ye G5 Sahel k'u ka segin ka don a kɔnɔna la mun ye Faransi jamanakuntigi n'o ye Emmanuel Macron ale ko nin waati in kɔni kɔnɔna la mun bɛ tali kɛ Faransi ale ka yeli mun ye farafinna a bila k'u ka ko kɔni k'u bɛna segin ka o baaraw kɛ ko ka ko bɛna équilibré kosɛbɛ Maître Mohamed Ali Bathily ale ko nin waati in kɔni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun bɛ tali kɛ nouvelle loi fondamentale mun ko bɛ sen na ni waati in na ni a baaraw b'a la ka kɛ nin waati in na ko ni ko tora nin cogoya la ko ka se ka réforme kɛ ko colonel Assimi Goïta ko ale bɛna constitution sariya ko a bɛna sɔsɔ kosɛbɛ min ye an ka finitigilakaw olu ka wulikajɔ kɔni o saratigɛw la an b'a fɔ min ye Sarakala Marakala mara kɔnɔna la an ka finitigilaka 2 k'olu bɔnɛna u ni na min ye minɛ caman bɛ yen minnu kɔni olu kɔni o tiɲɛna kosɛbɛ. Ayiwa l'indicateur de nouveau ale musɛbɛ l'indicateur de nouveau able ale ko kɛɲɛba mun ye an ka damadingɛ minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'an ma bɔ ni an tɛgɛw ye able ale kɔni yurukutu la ale yurukutulen kɔfɛ ko kɛra sababu ye mun ye maa kelen o kɔni o bɔnɛna a ni na mun bɛ tali kɛ affaire étrangère la able mun ye grève n'u y'a ko sigi sen kan n'u ye silita ye ale ni STMMEURIA k'u ka grève a bila k'u bɛ segin ka don bala ni waati na k'u funu baara la k'a bɛ segin ka to bala bi caw kɔnɔna la festival international du wasolon FIWA a ta ko wɔɔrɔnan baaraw a bila k'a bɛ daminɛ marisi kalo tile 3 ka kunsi a tile 5 baaraw bɛna kɛ mun ye yanfoyilakaw olu fɛ yen nɔ mun bɛ tali kɛ a bila jamana tilatilali mun ye région kɔnɔna la fo ka taa se cercle ale ni arrondissement ma mun bɛ tali kɛ maaw mara kɔnɔna la a bila olu kɔni ko k'u nisɔndiyalen tɛ dɛ k'olu ka yɔrɔ tilara cogoya min na a bila k'a ma bɛn u ma dɛ ko an ka ɲɛmaa k'u ka segin ka baaraw ko ka ko o lajɛ cogoya minnu na ka kɛ ni Kani Bɔnsɔn ale bamaciwale kɛli min kɛra yen nɔ a bila mun ye o kɛra sababu ye an b'a fɔ bi donya na mun ye ekɔlidenw olu kɔni banna ka taa ekɔliso la ko kama sɔrɔ k'u ka ekɔli karamɔgɔ dɔw fana tanyana a ko o kɛnɛ kan Tunisie a bila ko maliyɛn 150 olu kɔni u tɔgɔ sɛbɛn k'a fɔ k'u bɛ segin ka na mun ye jamana kɔnɔ yan nɔ ka segin so les échos wele les échos wele a bila ale kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ye an ka farikolo ɲɛnajɛ minisiri n'o ye Musa Agater ale ni professeur Amadou Keita kuma in tɛ dɔwɛrɛ a bila maa kura minnu taara mun ye SNJ a baara hukumu kɔnɔna la olu y'a jira k'a fɔ ko Musa ko ale ni Amadou k'u kɛlen don ka SNJ sariya sunbaw k'u kɛlen don k'u sɔsɔ dɛ tali ko in na k'u ye sɔsɔliba don a ko la bila l'essor faso ka fasiri ale ko di an b'a kuncɛna ale a bila a ko di kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale kumara an b'a fɔ min ye AJSM journaliste sportif ça c'est Baba Traoré Diarra Umar Baba Traoré Diarra n'ale a ɲɛmaa ye a bila mun ye IPS ka congrès dɔ kun b'a la ka kɛ mun ye Sénégalikaw fɛ yen nɔ o fana ye farafinna mun ye journaliste sportif ka jɛkulu ye o siratigɛw la ko a bɛ se ka fɔ Mali ma ko tare ko kamasɔrɔ mun ye Umar Baba Traoré k'ale taara ka kɛ vice président dɔ ye ɲɛma danga dɔ ye o ko kɛnɛ kan donc n'ale ye maliyɛn a bila mun ye sifinw olu ka jɛrɛjɛkulu bɛ n'u b'a wele ko AJRESMA n'olu fana bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni u di ale fana ye jeune reporter sportif ale fana ye ɲɛmaa kura sɔrɔ a ɲɛmaa kura o ti maa wɛrɛ ye Seku Kone jumɛn radio Kiledu Seku Kone kelen awɔ an ka Seku Jan ale taara ka kɛ o ɲɛmaaba ye a bila don dara kun don dara kun a fɔ ye don dara ne ko ten a fɔ ne ko a ka don dara kun an bɛ s'a kɔrɔ a fɔ ne ko a ka fisiki ɲini an bɛ s'a kɔrɔ a bila i fisiki dɔn ne fisiki dɔn a fɔ a ka dɔ ɲini
Fisiki wa. O kan no ni fɛn bɛɛ ablɛ. Ayi tubarikala. An bɛ lɔgɔ tigɛ waati min na. An bɛ fisiki da kan lɔgɔ da kan. N taa n'a ye foyi t'a la. I b'o a kun dɔn wa fisiki kun dɔn wa. Dɔnni giriya pour que au moins. Dɔ ka bɔ a la. A kana i kunkolo fana sɛgɛn kosɛbɛ. Voilà. O de tuma n k'i ma. Lɔki y'a faamu. N ko an bɛ s'a kɔrɔ. Tubarikala. Ablɛ. Naam. An b'a kun cɛ ni yɔrɔ min. Naam. Stade Malien de Bamako. N b'o dɔn. N'ale kan ka taa farafinna Mali jɔyɔrɔ fa kɛrɛnkɛrɛnnenya farafinna gun sanfɛ. Basketball la n'an k'a ma ko BAL. O siratigɛw la Stade Malien. Nin waati na kɔni u bɛ Côte d'Ivoire. Wala ka se ka labɛn kɛ yen nɔ. A ma sɔrɔ tournoi dɔ bilalen don sen kan équipe 4. Olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka se k'u labɛn cogoya min na ka taa BAL la. Stade Malien fana ale b'o ko kɛnɛ k'a bila. Bolo bɔlɔntan. Stade Malien bolo bɔlɔntan. Bolo bɔlɔntan basket. A cɛma. Sanfɛ cɛlu. A cɛma. Cɛma don. A faamuna. Sanfɛ cɛlu. D'accord. Suleiman Koulibaly. Ablɛ an dan jite. N bɛna papier ni yiri la fɔlɔ yanni ka kuma. Nin ye fɛn kɔrɔba ye dɛ Ablɛ. Ɲɛ bɛ na cogo min na. Ça date de 1978. Fɛn kɔrɔ kɔni don d'Ablɛ. C'est le sort de 78. Le jour où on a arrêté les Tchokoro et les Kisima. Kisima Dukara. Mini de yiri la fɔlɔ fɔlɔ ni ye fɛ mun de b'a la. Photo ya. Bon ɲɛ bɛ dɔ kɔni jɔlen na a bolo b'a kɔfɛ. A n'a kɛ milɔti b'a la. Duguma fana. Valise dɔ dayɛlɛlen don. Kasabi b'a kɔnɔ. Yanfɛla dun. Yanfɛla. Surasi dɔ jɔlen don. A fana a bolo b'a kɔfɛ. A n'a kɛ. A lajɛ kosɛbɛ. A bolo b'a kɔfɛ. Sen fana na. A lajɛ kosɛbɛ. Juru b'a sen na dɛ. Juru b'a sen na o. Bolo bɛ kɔfɛ. O ye cɛkɔrɔ ye. O de ye cɛkɔrɔba ka. Dɔnni ye Kisima ye. Kisima Dukara. U y'u minɛ k'u siri poyi k'u bila k'u photo ta. Cɔp. K'u lebu. Abla kɔni a sirilen kɔni don. Y'a ye sa. A juru bɛ sen na. Bon ni fana lajɛ. A bɛ n'a fɔ n'i bɛna misibiri la. Mɔgɔ mun b'u nɔfɛ. Olu y'u fana minɛ k'u siri ka dɔ dɔw kan k'u photographier. Alahu akubar. Bon ni ne kɛra a filɛ n filɛ nin ye. E ma deli ka nin ye n b'a yiri la. Ayi n ma nin ye dɛ Ablɛ. N b'a yiri la. 1978. Bon nin bɛɛ kɛra Mali la. Alahu akubar. E ɲɛ mun na sisan. A fɔ jama yɛrɛ ɲɛ b'a la. Ablɛ ɲɛ b'a la dɛ. Mun de bɛ yen. Charles Samba Sissoko. Ɲɛ b'ale la. Karim Dambele. Ablɛ Jalo di Dax. Y'a ye wa. Mamadou Mariku. Alu Traoré. Sunkalo Samake. A to b'a kɔnɔ e ma ye wa. Dɔw fana bɛ yan. Mamadou Belko Ndiaye. Ale fana bɛ yan. Yusuf Bala Sila. A ka ca koyi Ablɛ. Bon a ka ɲi. I y'u ye dɛ. Yakuba Kuba ɲɛ b'u bɛɛ la. Bon papier di yan sisan. Ni papier ni 70 depuis papier ye dɛ. Ablɛ o de ma n ko fɛn kɔrɔ b'i bolo. Fɛn kɔrɔ bɛ n bolo. Fati. Le mardi 28 février 78. Mardi 28 février 78. Aujourd'hui on est mardi 28 février 2023. Musa ye ninnu minɛ. K'olu tun b'a fɛ ka janfa coup d'état k'a la. Donc ale y'u janfa k'u minɛ. Cop. Kuma de bɛ fɔ ye dɛ. Ablɛ. Maa saba. Cɛkɔrɔ. Kisima. Ani Karim. O minɛ waati min na. A ma ban dɛ. O waati télévision tɛ yen. O y'a sɔrɔ télé ma na parce que o nana. Yusuf Traoré ani Musa Traoré ala kɛ n'u la. Yusuf ko Musa ma an bɛ cɛkɔrɔ mun dɔn ni Kisima. Ni ko y'u minɛ. Télé tɛ foyi tɛ yen mɔgɔ tɛ da la o. Ko i b'a dɔn mun de. N bɛ juru san an b'u siri. Alahu akubar. An bɛ ardoise dɔ ka na k'u siri an bɛ lɛsɔrɔ wele k'u bɔ ni mɔgɔ ye u bɛ da la. Cop. Donc o de kɛ a filɛ a photo de b'i bolo tan. Alahu akubar. Ko cɛ bɛ cɛ fa ka sɔrɔ i ma malo. Ka sɔrɔ i ma malo. Olu y'u minɛ k'u malo. K'u minɛ o ye tiɲɛ ye. K'u janfa k'u siri. K'a ardoise dɔw ka na. K'u photo jagoya photographier k'a bɔ ka yira au journal de nin ye. O ma ɲi. O de kɛra le 28 février 1978. Cɛ ni la bande de 3. Cɛ ni cɛ a bɛ bari ta. I b'a la bi. Mais i t'a koronto Ablɛ. Ayiwa i ɲɛ b'a ye ni kɔtɔ de o y'a fɔ yɛrɛ. Ni photo ni bɛ diɲɛ bɛɛ la. Bɛɛ ɲɛ b'u la k'u siri. Ni journal kɔni bɔra kɔni Ablɛ. O kɔni o y'an ka ta de ye o. O y'an ka ta ye. O ye fan bɛɛ ye. Donc olu ko. Ala ka bɛɛ kisi malo ma. Ko Cɛkɔrɔ ni Kisima ani Karim tun b'a fɛ ka coup d'état de kɛ. Ablɛ ninnu u ye tɔgɔ sɔrɔ sɔrɔsiya la dɛ. O ye tɔgɔ sɔrɔ. U ye tɔgɔ sɔrɔ. Cɛkɔrɔ était Kisima était le ministre de la Défense à l'époque. Cɛkɔrɔ était le directeur national de la police. Karim était le ministre des Transports. Olu ni Musa ninnu de ye coup d'état kɛ ka Modibo minɛ ɲɔgɔn fɛ. Ka coup d'état kɛ ka minɛ. Cɛkɔrɔ ko Musa ye fanga ye diɲɛ mɛ fanga ye olu de jɛra ka minɛ bɛɛ sago tɛ u bɛɛ sago b'a la. Donc o de tun b'u cɛ. Bon Cɛkɔrɔ tun tɛ sera foyi ɲɛ. Mais sɔrɔsi tɛ yan. Ale tun tɛ sera foyi ɲɛ. Foyi. Ko ale ma deli ka kɛ ministre mais n'a ye mun kɛ ministre ta wuli. Ale kana siga. Fanga bɛ fanga la. Voilà. Ko an jɛra ka fanga ta. Maa kelen t'a sago kɛ fanga la. An bɛɛ jɛ don. Fo an bɛɛ ka nɔ sɔrɔ. Donc k'a tɔgɔ la Musa ko u b'a fɔ Musa ye faama dɔn. A kankɔrɔsigi ninnu. Olu b'i kɔlɔsi na. U bɛ fɛ k'i senkɔrɔma cɛ. Donc olu y'i janfa. Ala. Maintenant problème yɛrɛ mun na. Musa da de y'a fɔ maa m'a fɔ le télé la.
ko la tumba fe ka mina domina ko Yusuf ala ke hene Yusuf tra ala ni Musa tun kadi ako nunu rambu mine maintenant ko mbe mogo chuma ko mina tu mina de na mi nyogo fa de e bu don ni ko ami mogo de wuli ka ta nu mine kana na jaguya abuga mugo ci nu ma tola mi tola Musa ko donc amake jago na to fere be mbolo sa chef ko ambu wele kelengele avec 30 minutes d'écart amba fo réunion krembe ko kana isoro biro resistance ko meta sugula mbe juru sa jamfal la bena souffle ambi chokor do wele folo na chokor parce ale de tanga kele voilà ko ni ambi garde mine ka do nyigenna biro la ku sigi wi wele ya fe chokmino wi ya ke chokmino ko chokor wele chokor na siglen do bora ka mine ka siri ka do nyigenna ka datu Allahu akbar kisima na wo chokolo yo mine ka do nyigenna ka siri karim na ka mine ko bana hay muguma ci wi ya ke to ko cere fere jafani jafasiri mine blay ala de bi kisi dro ala de bi kisi dro nasri lillah donc umine ko flene de oy Musa da de sikra ka fo yame ko ni fere u jisu de adama donc Allahu rasulullah o watinde ko Musa ere kara famay parce que ka to nu Musa bi jela quoi mais 6 ans akara famay donc c'est ce qui s'est passé bon amabande ko kamo go bede non kamo go be ugailimo bi donc na mu mina fana ko kambe se gande flaka bimbe de donc mu ne kara commissaire fa Bamako yomne commissaire ma nulu kasuru ma bi wolo lani kele uyu bemne ulu de photo de bene able o jagwe parce que nous ma nonom na ma fenga flow aywa ma fenga donc mo fle Allahu akbar aywa nimba fi ko do foye bi amaki nyena mais se ka foko ni yuye on fana misega Allah kalew voilà misega Allah kalew sur les journalistes ma fa mo andane afo ni do e ba bande mu nyaayi mo fana nyaayi ka so ubu ka capitaine ko colonel yala yu mene ko retrograde ko soldat de deuxième classe o gen ko bu kono kambe o de bege kambe